Tɛ ko n balimamuso dɔ ko yala bɛ daga ale k'a ka wololi jɔ wa, parce que a cɛ banna ka jɔ ni denw dépense ye. A bɛ daga ale k'a ka wololi jɔ kama? O tɛ daga ale ye. Furu yɛrɛ kun ye mun ye? Den sɔrɔ. O de y'a to ciden ko tajawwajul wadudul waludu inni mukasir bikumul anbiya. A ko a ye musow de ɲini k'u furu, a bɛ muso minnu fɛ, muso minnu bɛ den caman wolo. Ne bɛ waso ni aw ka cayali ye mantonw wa nabiɲumanw tɔw kan lahara. Furu kun ye den caman sɔrɔ de. Den caman sɔrɔli ye silamɛya manton ka kɔrɔta n'a bonya de b'o la. I bɛ wolo de, den minnu bɛ na, u ka garijɛgɛ tɛ e ka ko ye. Wa ma min dabatin illa ala allahi rizquha. Danfɛn si tɛ dugukolo in kan fo a bɛɛ garijɛgɛ bɛ Ala de kan. Ciden ko law annakum tatawakkaluna ala allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra yaghdu khamasa yaghdu khamasan wa yaruhu bitana. Ciden ko n'a tun b'a ka kow da Ala ka hakika, komi Ala y'a ɲini aw fɛ ko aw ka kow da Ala ka cogo min dɛ, ko Ala tun b'aw garijɛgɛ komi a bɛ kɔnɔ garijɛgɛ cogo min. Ko sɔgɔma kɔnɔ a kolo lankolon de bɛ bɔ a ka ɲagan kɔnɔ, wulafɛla la n'a bɛna kɔnɔ falen bɛna. Donc an bɛ min fɔ an balimamuso ye, a ka Ala minɛ, denw garijɛgɛ t'ale kan, denw garijɛgɛ tɛ ɛwa fa kan. Aw ye sababu dɔrɔn de ye. Wololi kana jɔ o kama. Den o de bɛ na n'a ka garijɛgɛ de bɛ na. Bon, i ka cɛ b'a kɛ ka min kɛ, o yira i ka walijuw la. I ka furu kibaruya bɛ minnu bolo, o ko yira u la k'a fɔ n cɛ ta kɛ ka jɔ ni ka dépense, a tɛ jɔ ni denw dépense. U bɛ o furakɛ cogo min, ka kuma fɛ cogo min, i b'o kɛ, mais i kana wololi jɔ ni o sababu ye. Bon, ko dɔ ko muso fila de b'ale bolo, a ka muso dɔ bɛ yen, o y'ale sɔsɔ ko dɔ la. Donc ko a fana ka si dɔ, ko ale ma sɔn ka si ye, ko a sira kɛnɛ ma. Filanan ka tuuru, dɔ in ka tuuru, ale taara si o fɛ. O bɛ cogo di? Bon, nin n'a ɲɔgɔnna, kuranɛ ye min fɔ aw ye, Ala ye fura saba de fɔ. A ko ni aw yɛrɛ siranna k'a ka musow bɛna aw sɔsɔ, u b'u yɛrɛ kɔrɔta aw kan, a ko a fɔlɔ ye mun ye? A y'u waaju. Fa ijuhunna, a ko a k'u waaju de fɔlɔ. I bɛ kuma fɛ de fɔlɔ, ka waaju de fɔlɔ. A ko ni waajuli ma min ɲɛ, fahazuruhunna fil madaji, a ko a k'a yɛrɛ tigɛ u la dilan kan. Sabanan, wadribuhunna, k'u gosi, o de ye laban ye. O e filɛ ka min kɛ silamɛya sariya la, kuranɛ ye dilantigɛ min kɛ, o tɛ kɛ k'i yɛrɛ tigɛ la ka i si kɛnɛma n'i tɛ don so kɔnɔ, ni mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ni karisa yawa diminen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, ou bien a y'a datigɛ karisa la, a tɛ o cogo ye. I bɛ don a ka so kɔnɔ dɛ, i bɛ don a ka so kɔnɔ de. N'a ye fɛn k'i la yɛrɛ min man ɲi, n'i b'a fɛ ka ladabu ni dilantigɛ ye, so kɔnɔna de i bɛ dilan tigɛ a la. Mais a ma man kan i k'a ka so bila, bɛɛ k'a dɔn, ou bien dumɔgɔw k'a dɔn ko karisa ani karisa bɛ ɲɔgɔn na bi, a ma don a ka so yɛrɛ kɔnɔ, man kan ka kɛ. Ciden ye ɛwa dilantigɛ min fɔ, o bɛ kɛ kɔnɔna de la, o bɛ kɛ kɔnɔna de la, o tɛ kɛ kɛnɛma, bɛɛ ka bɔ a kalama. Donc a tigi ye min kɛ nin ye, a tun man kan nin kɛ. I bɛ don so kɔnɔ de, n'i b'a waaju ka kuma fɛ, i b'a waaju ka kuma fɛ. A ye min kɛ, n'a y'i tɔɔrɔ, a bɛ ɲɔgɔn faamu. A ou bien n'i ko n b'a ladabo ni k'i ka dilan tigɛ la, n'a dɔn a ye kojugu kɛ, i b'o kɛ so kɔnɔna de la. Mais o man kan ko i k'a ka siso bila. Mais tant que n'i ma taa si nin nɔfɛ ka se a ma, don sara t'a la. Tant que i ma taa nin fana ka, i ma taa nin fɛ, e sira kɛnɛma de, don sara tɛ o la. Donc mais n'a ɲɔgɔnna kɛra, i bɛ hali n'i bɛ dilan tigɛ la, a bɛ tigɛ la so kɔnɔna de la, i t'a ka so bila ten. Nin ye ɲininkali min kɛ, a b'a hakɛ to ɲininkaliw na cogo la, ko dɔ de don, a ko ni ni muso bɛ kafoɲɔgɔnya la, ni lawaji b'a fɛ ka bɔ wagati min, min ye e ka fosili kɛ lawaji in ka bɔ kɛnɛ ma pour muso in kana den sɔrɔ, o bɛ cogo di? Min ye ɲininkali in nati, n tun ko ka sagi ka ɲininka laɲini, a ye nin kɛ ni laɲini jumɛn ye? Ale ka laɲini ye de ko ni e bɛ tilonkɛ la, i ni muso bɛ jɛnɛya la, i t'a fɛ a ka den sɔrɔ ye. Donc an b'a fɔ e ta jaabu tɛ e ta kan, e ta ye haramu de. E bɛ an bɛ min fɔ e ni jɛnɛya sira de don, i sira Ala ɲɛ de, jɛnɛya ni walimuso i k'a dabila, ko juguba, ko cɛjugu, jɛnɛya dabila, o de bɛ fɔ e ye. E ka jɛnɛya dabila, wajibi kan e ka jɛnɛya dabila. I bɛ fɛn haramu de la, i bɛ junubu la, i bɛ kabayira junubu la, e ka sira Ala ɲɛ de, ka jɛnɛya in de to ye. Bon, min kɔni ye a filɛ ka kiiri min fɔ, an bɛ taa kiiri la. N'i ka muso ye muso furulen de ye, i ka muso b'i bolo, muso furulen de don, u b'a fɔ nin de ma ale ajilu. Hadisa nana la Bugari kɔnɔ, Jabiri ibn Abdullahi ko ko olu tun bɛ ajilu kɛ, o y'a sɔrɔ kuranna bɛ jigin, Ala m'u bala la. Hadisa na cogo dɔ la Musilimu kɔnɔ, ko olu tun bɛ ajilu kɛ, ko a sera ciden ma fana, ko ciden m'u bala la. O donc dɔnnikɛbaaw ko ale ajilu mun filɛ nin ye, hadisa wɛrɛ fana nana, u ye ciden ɲininka ajilu la, a ko al-uddu al-waddu al-waddu al-khafiyu, a ko denfaga fitini de, denfaga dogolen de ye ajilu ye. Hadisaw ma kɛ fila ye sa wa? O dɔnnikɛbaaw y'u fara ɲɔgɔn kan sisan. Ajilu min filɛ nin ye, a man ka kɛ, a tɛ daga ni haju tɛ, a man ka kɛ, a tɛ daga ni haju tɛ. Bon, ni hari haju yɛrɛ nana, dɔnnikɛbaaw ko a tɛ daga i k'a kɛ fo i ka jɛ ɲini muso fɛ. Ni muso jɛnana, i k'a kɛ, ko parce que cɛ, i k'i ka muso kafoɲɔgɔnya, muso ka nafa laɲini fila bɛ kafoɲɔgɔnya la. Laɲini fɔlɔ, a ka cɛ jɛɲɔgɔnya la damu sɔrɔ. Laɲini filanan, a ka den sɔrɔ. Bon, e kana ajilu kɛ n'i ma sara la, n'a ma jɛn n'a ye. Bunu b'a nata ka fatawa kɔnɔ, a ko ni muso ma jɛn n'a ye, haramu don i k'a kɛ, haramu don i k'a kɛ, parce que ajilu min filɛ nin ye, n'i ye muso kafoɲɔgɔnya, lawaji b'a fɛ ka bɔ, e ka fosili k'a ka bɔ kɛnɛ ma, muso t'a ka damu dafalen sɔrɔ, muso tɛ damu dafalen sɔrɔ nin na. Donc a ka hakɛ b'a la fo a ka jɛn n'a ye. Kelen filanan, ni a bɔnna kɛnɛ ma, a bɛ kɛ sababu ye ma ka muso ka den sɔrɔ bali. Muso fana ka furu laɲini, a ka laɲini dɔ kafoɲɔgɔnya la, den sɔrɔ de don. Donc o de y'a to dɔnnikɛbaaw ko k'a kɛ k'a sɔrɔ muso ma jɛn n'a ye, haramu don, i kana kɛ, parce que muso tɔɔrɔli b'a la, a ka hakɛ fila de bɛ jɛɲɔgɔnya la, i b'a manqué o hakɛ fila bɛɛ la. Bon, ni darura nana sisan, darura ye jumɛn ye? Dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a yira, muso bana dɔ b'a la, a tun kɔnɔman don, a jiginna, jiginni y'a sɛgɛn kosɛbɛ. Dɔgɔtɔrɔw y'a yira nin wagati telima in na, muso in kana kɔnɔ ta. A sɛgɛnna nin na cogo min, ni bana min b'a la, nin kɔnɔ y'a sɛgɛn cogo min, nin wagati telima la, a kana kɔnɔ ta, a kana den wɛrɛ sɔrɔ. Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni nin n'a ɲɔgɔnna sabatira, haju nana, darura nana, a fɔra muso ye, muso jɛnna n'a ye, n'a ye kafoɲɔgɔnya kɛ, i bɛ se ka ajilu kɛ. Nin ye haju de ye, i bɛ se ka ajilu kɛ nin na, ni dɔgɔtɔrɔw ye nin de sabati. Kɛlɛ ou bien filanan, muso kɛra muso de ye, a bɛ denw, a ka jiginni de ka teli, a bɛ denw da da ɲɔgɔn kan de. N'a jiginna, ni san kelen bɛna dafa, nin bɛ a ka sin min wagati la dɔrɔn, a bɛ kɔnɔ wɛrɛ ta. N'o fana jiginna, nin b'a ka sin min wagati la dɔrɔn, a bɛ kɔnɔ wɛrɛ ta. Den ninnu tɛ wa sin min ka ɲɛ, a bɛ denw degun, a b'a yɛrɛ, ale yɛrɛ fana degun. Nin kɛra ale ka laada ye jigili la, wololi la. Nin fana ye darura ye, a bɛ se ka ajilu kɛ, furancɛ ka don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni nin fana ye muso min sɔrɔ, nin ye haju ni darura ye, ni muso jɛnna n'a ye, dɔgɔtɔrɔ ɲuman y'a fɔ, bon, ko a bɛ cogo min sisan, a ye wa tan dɔ ka muso ka tan dɔ sɔrɔ, a kana to ka denw da da ɲɔgɔn kan nin cogo la, a man ɲi muso in ma, a man ɲi denw ma. Ni o sabatira, ajilu bɛ se ka kɛ nin fana la. N'i y'i ka muso kafoɲɔgɔnya, a b'a a sara muso yɛrɛ ma fana, n'a jɛnna n'a ye. Donc ni lawaji bɛ bɔ, i b'a bɔ k'a bɔ kɛnɛ ma, baasi tɛ nin na, n'a darura nana ni haju ye. Mais ni haju tɛ, darura tɛ, i kana kɛ, i kana kɛ. An y'a fɔ cogo min, a b'a kɛ ka den minnu sɔrɔ, u garijɛgɛ bɛ Ala de la. Wa ma min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha. K'a fɔ den bɛna caya an bolo, u feere bɛna caya, bon, u bɛ u ka denw lamɔli, o bɛna an degun, an ka ajilu kɛ pour an kana den caman sɔrɔ. A tɛ daga ka ajilu kɛ nin kan kan. Haju ni darura de b'a la daga. Ni haju ni darura tɛ, lesiri a y'a ka kafoɲɔgɔnya kɛ. Furu kun ye den caman sɔrɔ de ye. Den caman sɔrɔ, silamɛya bonya de b'a la, mantɔn kɔrɔta b'o o de la. Ayiwa, danfɛn si tɛ dugukolo kan fo a bɛ garijɛgɛ bɛ Ala de kan. Ayiwa, Ala ko n'a tun b'a ka kow dan ni Ala kan, n tun b'aw garijɛgɛ komi n bɛ kɔnɔ garijɛgɛ cogo min. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, o ye nin de. Bon, ko nin a dɔw bɛ a dɔw la, ni daruraw sabatira ye, lawaji bɔ wagati n'a nana, i b'a sɔrɔ muso wa cɛ yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ minɛ ko a bɛ nin ko sugu kɛ k'a bɔ a ka damu na wagati de. Yala manani bɛ se ka dɔn wa? O dɔnnikɛbaaw ko baasi t'a la. Ni darura nana nin cogo la, u ko manani fana bɛ se ka dɔn pour lawaji in ka bɔ o kɔnɔ, o fana tɛ baasi ye. Nin bɛɛ jaabira dɔnnikɛbaaw ka ɲininkali jaabi la. Donc a fana bunbaji a jaabi to bunbaji bolo, a ko nin bɛ komi ajiliw bɛ komi furakisɛ ka ta pour kana kɔnɔ ta. A ko lejina dayima sigira a kan, min ye muso ka fura ta pour kana kɔnɔ ta, ko a tɛ bɛn silamɛya sariya la, haramuyalen don, fo ni an ye nin haju minnu fɔ. An ye nin haju minnu fɔ, ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman sɔrɔla yen, a ko nin fura bɛ se ka ta ka musow ka wololi janya ɲɔgɔn na, parce que a bɔra kɔnɔ min na, sɛgɛnna kojugu, a kana kɔnɔ wɛrɛ ta teliya la, ou bien a bɛ denw da da ɲɔgɔn kan de fo furancɛ ka don den ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ajili in bɛ se ka kɛ, fura in bɛ se ka ta. Ni fura ɲuman bɛ, dɔgɔtɔrɔw y'a yira a tɛ bana lase muso ma, fura fana bɛ se ka ta ka ɛwa waati dɔw bila denw ni ɲɔgɔn cɛ, baasi t'o la. A bɛ komi ni manani in fana bɛ se ka dɔn cogo min. Bon, nin ye ɲininkali min kɛ, ko dɔw ka ɲininkali nana, e ka muso kelen de bɛ e bolo, a jiginna, a bɛ kalo bɔ joli la, a bɛ bange joli la, ou bien a bɛ kalo bɔ la. E hatagira muso in na cogo bɛɛ, a nege y'i minɛ, mais a bɛ wa kalo bɔ la, ou bien a bɛ bange joli la, e tɛ se ka sɛ ko ɲininkali i ko ka mun kɛ? Ko aw sera ɲɔgɔn ma, kafara bi ka wa? O ni sanni ka se kafara yɔrɔ ma, ni n'a ɲɔgɔnna ye mɔgɔ min sɔrɔ, ni muso bɛ wa bange joli la, ou bien a bɛ kalo bɔ la, silamɛya sariya ma haramu ye ka i k'i ka damu bɔ n'a ye pewu dɛ. A ko i kana se kafoɲɔgɔnya de kana tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ni a b'a hakɛ to, min ye a wɔrɔ ye, min ye a siw ye, n'i bɛ se k'i damu bɔ n'o ye, fo k'i lawaji bɔ dagari ye ka taa bara. Ciden yɛrɛ, an b'a se to y'a fɔ, a ko ni ciden ka muso min bɛ kalo bɔ la, ciden mako b'a la, a bɛ fini bila i bara ni kunbɛlɛ cɛ, a bɛ fini bila o de kan, i farikolo tɔ bɛ dagara ye, a bɛ damu bɔ n'o ye. Donc i muso farikolo yɔrɔ tɔ bɛ dagari ye, i ka i ka damu bɔ ni o yɔrɔ ye fo ka taa lawaji bɔ. Mais ma kɔfɛla, fo i kana se o yɔrɔ ma dɛ. Mais min ye ɲɛfɛla ye, ka taa bara, ka taa kunbɛlɛ, kana maga o yɔrɔ la, ka fini siri o la, farikolo tɔ bɛ dagari ye, i ka damu bɔ n'o ye fo ka t'i lawaji bɔ, o dagari ye. Mais min ye e dɛsɛra k'a muɲu, a sera ɲɔgɔn na, e yɛrɛ b'a dɔn nin fana b'a la, i ye junubu kɛ. A bɛ tuubi ka taa Ala ma k'Ala yafa deli, Ala ka yafa aw ma, a ye Ala sɔsɔ, a ye junubu kɛ. A filanan, kafara b'a la. Hadisa sahalen nana, kafara b'a la. Kafara in, hadisa dɔ, ciden ka i ka dinare kelen sadakati. Hadisa dɔ la ko nisifu dinar, ko dinare tilancɛ. Dinare o bɛ komi u bɛ garamu Garamu 4 ani garamu tila 4 na. Dinare bɛ bɔ o de ma, garamu 4 ani garamu tila 4 na. Donc a tilancɛ a bɛ komi garamu 2. Donc ni hadisa min nana ten, dɔw ko dinari nesifu dinari, ko ni joli kunfɔlɔ de don i sera a ma dinari bɔ, mais ni kalobɔ laban de don i sera a ma nesifu dinari. Bon dɔw fana ko ayi, dinari min fila k'a fɔ a nesifu i b'i ka suwa de la. Nin de ye kuma sahalen ye, i b'i ka suwa de la. N'i sera a ma i y'i tugu de, a bɛɛ b'a kalama, fili tɛ, a y'a tugu de, a dɛsɛra ka se a yɛrɛ kɔrɔ ye, a y'a yɛrɛ tugu ka se ɲɔgɔn ma. E cɛ bɛ dinari 1 sarakati ou bien nesifu dinari, i b'i ka suwa la. Donc n'i ye min bɔ nin na, i ka tubu kɔfɛ ka Ala yafa deli. N'i ye setigi ye, Ibn Usaymin ko rahimahullah, ko i ka dinari in bɔ, o de baraji ka bon, dinari in dafalen bɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min moyen t'i ye kosɛbɛ, i bɛ se ka nesifu dinari bɔ. Ni nin ka ɲininkali dɔ nɔfɛ dɛ. Ko dɔw ko ale na muso bilala ɲɔgɔn na, ko muso ko ale ma sini bɛɛ ne bɛ taa n faso kɔnɔ, ko ale ko sini ka jan, sisan b'i ka minɛn bɛɛ bɔ i ka taa. O kɔfɛ nimisa nana, o bɛ kɛ cogo a ma bila nin na, tant que bilali ma fɔ a ma bila nin na, taa i ka faso kɔnɔ. An ko nin ye kinayatu de ye, donc nin ye bilali a ka bila sira kumaw dɔ de ye. Dɔnnikɛbaaw ko a tɛ kɛ bilali ye fo n'an y'i yɛrɛ ɲininka, e ko a ka taa fa ka so kɔnɔ, i ka laɲini ye mun ye? N'i yɛrɛ ko ne ka laɲini yɛrɛ n'i y'a bila a bɛ kɛ bilali ye, mais n'i ka laɲini tɛ bilali ye, ninnu tɛ jate bilali ye fɔlɔ. Bon, ko yala dɔw ye ɲininkali kɛ n balimamuso dɔ, n'i b'a fɛ k'i den bɔ sin na, silamɛya sariya ye jogow ni adabuw dɔ fɔ o la wa? Ibn Qayyim kuman'o la a ka kitabu kɔnɔ Tuhfatul Mamdudu bi Ahkamil Mawlud. A ko n'i bɛ den bɔ sin na, i kana tigɛ ka bɔ sin na yɔrɔnin kelen. A ladabu ye mun ye? To ka faama la dɔɔni dɔɔni. Misali la, tile kɔnɔ n'a tun bɛ sin min siɲɛ 10 i bolo, a dɔgɔya i k'a kɛ siɲɛ 8 ye. O kɔfɛ i k'a kɛ siɲɛ 6 ye. O kɔfɛ i k'a kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 5 ye. K'a fɔ i k'a kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 4 ye. K'a fɔ i k'a kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 3, fo kana tile, fo kana tigɛ ka bɔ a la. Sufɛla fana la, i tun b'a d'a ma ka caya hakɛ min, to ka bɔ a la ka taa, kana tigɛ ka bɔ a la siɲɛ 1. A adabu y'o de ye. To ka dɔn bɔ sin na ka taa dɔɔni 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 de. Ni hakili b'a la, i b'a fɔ ka bɔ sin na, to ka bɔ a la ka a faama sin min na dɔɔni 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 ka taa de, fo ka taa tigɛ ka bɔ a la pewu. Mais yɔrɔnin kelen, don kelen, n'i nana ka tigɛ ka bɔ a la yɔrɔnin kelen, o b'a degun. Mais i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Nin de adabu ye silamɛya kɔnɔna na. Mais n'u bɛ taa min taa mori dɔ fɛ a ka nasi dɔ sɛbɛn o, taa de min a ka ewa sɛbɛn dɔ sɛbɛn min b'a ɲina sin kɔ o. Donc ninnu ye fɛnw de fulankafuya de ninnu ye, mɔgɔ kana ninnu kɛ. Silamɛya sariya adabu ye min fɔ, i b'a bɔ a la ka taa dɔɔni dɔɔni de, fo ka taa tigɛ ka bɔ a la. U ko dɔw ye ɲininkali kɛ ko ale ye muso furu, muso in fan bɛɛ datugulen de don. An bɛ Ala deli Ala ka ni muso sara, Ala ka sabati, Ala ka ɲɔgɔnna caya. O ko muso in nalen olu ka fami kɔnɔ, ko ale dɔgɔnin n'a kɔrɔkɛw kɔ, ko muso ka ɲɛdaw bɔ, k'olu ka ɲɛdaw ye, olu k'a dɔn, a ka hijabu bɔ, olu ka se k'a dɔn mɔgɔ min don, hali n'u y'a ye yɔrɔ min. K'o bɛ cogo di? O tɛ daga u ye. O tɛ daga u ye ko muso ka ɲɛda bɔ olu k'a ye. E ɲɛda datugulen kun ye mun ye? N k'o kana ye dɛ. Ala ko a ka ɲɛda datugu walicɛw kana ye dɛ. Ni mɔgɔ min, muso min nana a b'aw bolo so kɔnɔ, hali ni a farikolo bɛɛ de datugulen don, a kɛcogo, a kumacogo, i b'o dɔn, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'a bɛ ɲɔgɔn kan de su ni tile, Hali n'a farikolo bɛɛ de datugulen don, i tɛ fili o la n'i y'o ye yɔrɔ min. I tɛ fili o la n'i y'o ye yɔrɔ min. Donc a tɛ daga a ka ɲɛda bɔ. Dɔnnikɛbaaw ko muso ka ɲɛda bɔ seereya yɔrɔ, muso ko dɔ b'a bolo, e kan ka kɛ a seere. Kiiritigɛ bɛ na a la ɲɛfɛ, e kan ka kɛ a seere ye. A farikolo bɛɛ datugulen don. Dɔnnikɛbaaw ko a dagara a ka ɲɛda bɔ i k'a ye pour n'i b'a ka seereya di don min, i n'a dɔn n ye seereya kɛ nin de. Ou bien sanni feere la, muso bɛɛ datugulen don, a nana minɛn dɔ san i bolo, juruko dɔ tɛmɛna i n'a cɛ, a bɛ daga nin na i ka ɲɛda ye pour i k'a dɔn juru bɛ mɔgɔ min na, nin de don, hali sini ni kiiri ko bɛ a la. Donc dɔnnikɛbaaw ko ɲɛda bɛ bɔ nin daruraw de kama. Mais k'a fɔ aw bɛ wa balimakɛ muso de la ka ɲɛda bɔ a k'a ye, o tɛ daga aw ye. A ka a farikolo bɛɛ datugulen to. Ni mɔgɔ min a n'a bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile, a datugura cogo o cogo, n'a y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ, a tɛ fili o la. Donc ni ko bilasirali jumɛn bɛ yen, ni mɔgɔ minnu ye den kura sɔrɔ, u b'a photo ta k'a bila statut ni Facebook la. Bon, ni photo ko ye, an bɛ min fɔ, ni photo ko kɛra fitina ni lajarabi ye silamɛw bolo, an bɛ Ala deli silamɛw, photo ko min filɛ nin ye, a fitina na lajarabi, Ala ka silamɛw kisi a ma, k'u segin kɔfɛ. Kafiri minnu yɛrɛ ye telefɔni in dilan, olu tɛ photo min ta n'a ye dɛ, silamɛw de b'o photo ta ni appareil ye sisan. Kafiriw nin ko i t'u ka su photo ye, ka su photo ta k'a bila statut ni fɛn kɔ, i t'a ye kafiriw bolo. Mais nin bɛɛ bɛ silamɛw de bolo. An bɛ min fɔ ninnu ye, photo yɛrɛ ye haramu de. Bon, sanko e k'i den photo ta k'a bila statut ni fɛnw kan, ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya la. Silamɛw k'o dabila. Ani Ala ye nɛɛma k'i ye, Ala ka nɛɛma barika da ni fɛn de, Ala bɛ jɛn ni min ye. Mais ni Ala ye nɛɛma kɛ e ye, nɛɛma kɛlen e ye, e bɛ taa o nɛɛma de kɛ ka Ala kɛlɛ. Ni Ala ma farika, Ala yɛrɛ bɛ barika bɔ o nɛɛma la. Ala barika dan cogo tɛ an b'a kɛ ka cogo minnu kɛ. Silamɛya sariya yira foto tali ye haramu de. Ala ye nɛɛma k'i ye, e bɛ taa o nɛɛma kɛ ka Ala sɔsɔ, ka Ala kota. Ni banni kɛra o, n'u u bɛ banni, ni banni bɛ fɔ, n'u filɛ ka dɛsɛ min bila banni kɔla la, ni ɲɛji b'a la, silamɛya sariya dɔnnikɛbaaw ɲininkara nin na. Nin bɛ komi n'a ye ciden ye n'a ye sugu min, su ka kibaruya fɔli sugu min haramuya, dɔnnikɛbaaw ko a bɛ don kɔnɔ. N'a bɛ su ka kibaruya fɔ, a dɛsɛ sugu b'u bolo k'a kɛ ko ɲaji bɛ k'a kɛ komi a tɛ bɛn, a ka dabila silamɛw. N'aya de filɛ nin ye, silamɛya sariya n'aya minnu haramuya, a kan'o kɛ. A kan'o don su ka kibaruyaw la. Denyɛrɛninw, a kana to k'u ka foto ta k'u bila Facebook ni fɛnw na ko parce que den kura sɔrɔ. Donc ninnu ye ko Ala sɔsɔw don, Ala kotaw don, haramu de don. Silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Ou bien ni mɔgɔ min banna dɔrɔn, musokɔrɔba min banna, cɛkɔrɔba min banna, u ka kafo si tɛ bɛ min kana, dɔw b'a ka foto bila ko nin de ba ninnu ye haramu de silamɛya sariya la. Silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Haramu de ye ninnu ye silamɛya sariya la, u tɛ bɛn. Junubu, Ala sɔsɔ haramu, ayiwa u bɛ don n'aya dɔ kɔnɔ. Ciden ye ayiwa u ka kibaruya fɔli min haramuya dɛ, ninnu bɛ don o de kɔnɔ. Donc Ala k'an kisi k'an tanga, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Min ye su kibaruya fɔli ka ɲɛji bila nɔfɛ, min ye ayiwa mɔgɔ min fatura k'a ka foto bila pour mɔgɔw k'a dɔn, min ye ɲɛ denkuranin de sɔrɔ ka foto ta ka bila Facebook ni statut la, ninnu ye ko haramu ye de, u tɛ bɛn silamɛya sariya la. Silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nin kali min kɛ ko n balimamuso dɔ ko yala bɛ daga ale k'a ka wololi jɔ wa, parce que a cɛ banna ka jɔ ni denw dépense ye. A bɛ daga ale k'a ka wololi jɔ kama, o tɛ daga ale ye. Furu yɛrɛ kun ye mun ye? Den sɔrɔ. O de y'a to ciden ko tajawwajul wadudul waludu inni mukasir bikum al anbiya. A ko a ye musow de ɲini k'u furu, a bɛ muso minnu fɛ, muso minnu bɛ den caman wolo. Ne bɛ waso ni aw ka cayali ye mantonw wa nabi ɲumanw tɔw ka lahara. Furu kun ye den caman sɔrɔ dɛ. Den caman sɔrɔli ye Silamɛya mantɔn ka kɔrɔta n'a bonya de b'o la. I bɛ wolo de, den minnu bɛ na, u ka garijɛgɛ tɛ e ka ko ye. Wa ma min dabatin illa ala allahi rizquha. Danfɛn si tɛ dugukolo in kan fo a bɛɛ garijɛgɛ bɛ Ala de kan. Ciden ko law annakum tatawakkaluna ala allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra yaghdu khamasa yaghdu khamasan wa yaruhu bitana. Ciden ko n'a tun b'a ka kow da Ala kan hakika, komi Ala y'a ɲini aw fɛ ko a ka kow da Ala kan cogo min de, ko Ala tun b'aw garijɛgɛ komi a bɛ kɔnɔ garijɛgɛ cogo min. Ko sɔgɔma kɔnɔ a kolo lankolon de bɛ bɔ a ka ɲagan kɔnɔ, wulafɛla la n'a bɛna kɔnɔ falen bɛna. Donc an bɛ min fɔ an balimamuso ye, a ka Ala minɛ, denw garijɛgɛ t'ale kan, denw garijɛgɛ tɛ ɛwa fa kan. Aw ye sababu dɔrɔn de ye. Wololi kana jɔ o kama. Den o de bɛna n'a ka garijɛgɛ de bɛna.